Mamadou Madera Keita la an ka cɛkɔrɔba Ala ka hinɛ ani banbagatɔw bɛɛ lajɛlen na. Ale kun ye Union Soudanaise RDA o kantigi ye, o ɲɛmɔgɔ kun don. Ale kun ye ministre ye min ka baara ɲɛsin an ka jamana kɔnɔna kow olu ɲɛnabɔli ma. U ye taama kɛ ka taa Gawo ka bɛn ni san 1961 ye ka taa gouverneur dɔ n'o ye kafobolo ɲɛmɔgɔ ye ka taa o sigili la ni o ye Bakara Jalo ye ka o sigi k'o kɛ Gawo gouverneur ye. O kɛra ka bɛn ni san 1991 o la Mamadou Madera Keita a ye laseli min kɛ kɛnɛ kan ye France kan na an bɛna ka na o de da laminɛ bamanankan na an bila kɛnɛ kan. Maliennes et Maliens, Malika musomanw ani Malika cɛmanw, chers camarades de gouverneur, an ta maɲɔgɔn kanunen ni o ye maraba ye kafobolo ɲɛmɔgɔ gouverneur. ce soir, entre 16 et 17 heures, bi wulada in na k'a damina 16 heures kana bila 17 heures la tumare 16nan kana se tumare 17 ma à Caille, kayikaw fɛ yen, Bamako, Bamakokaw fɛ yen, Sikasso, Sikasokaw fɛ yen, Ségou, Segukaw fɛ yen, Mopti, Moptikaw fɛ yen, comme à Gao, i n'a fɔ Gawokaw fɛ yan, l'Union Soudanaise RDA, Union Soudanaise RDA, le gouvernement de la République du Mali, Mali jamana fanga, toujours sur la voie de la consolidation de notre indépendance, hali bi ka to sira kan sira min ni o bɛ an ka yɛrɛma hɔrɔnya sinsinni kofɔ. installe 6 gouverneurs des régions. Ale bɛna ka na gouverneur 6 de lasigi ni o ye kafobolo maraba 6 ye. Nous vous avons toujours dit An y'a fɔ aw ɲɛna tuma bɛɛ lajɛlen na que l'indépendance comportait de très lourdes responsabilités. ko yɛrɛma hɔrɔnya tɛ taa ni jɔyɔrɔ belebelew olu tali ye k'u dafa. Celle de prendre en main la gestion de nos propres affaires, Ka an yɛrɛw ka kow ta an bolo la o ye a dɔ ye. celle de prendre en main la construction de notre pays. Ka an ka jamana jɔli ta an yɛrɛw bolo la o ye a dɔ fana ye. Nous vous avons toujours dit An y'a fɔ aw ɲɛna tuma bɛɛ lajɛlen na que l'indépendance doit comporter la décolonisation. ko yɛrɛma hɔrɔnya kɔnɔna na ka an bɔ jɔnya na o b'a kɔnɔ. Et nous avons hérité un certain nombre de structures du régime colonial. Ani an ye fɛn dɔw sɔrɔ tiɲɛ ye ni o ye bolofaraw ye minnu ni olu bɔra jɔnya fanga kɔnɔ. Des structures qui étaient certainement adaptées aux objectifs, au but de la colonisation. O bolofaraw olu kun ye fɛn minnu ni o ni jɔnya bolofaraw a n'a kuntilennaw kun bi bɛn. Et lorsque les enfants même du pays prennent en main le sort de leur propre patrie, Ni jamana denw yɛrɛw ye u faso o siniɲasigi ta u bolo la. il est normal que tous leurs actes soient dirigés dans un sens précis, Wajibi don u ka kɛwalew bɛɛ kɛ ta ka a ɲɛsin kuntilenna ma min perepere latigɛlen don. celui d'assurer une indépendance réelle dans le travail visant la prospérité. Ni o de ye ka yɛrɛma hɔrɔnya lakika k'o to senna baara kɔnɔna na min bɛ ta ka ɲɛsin yiriwali ma. Déjà, l'Union soudanaise et le gouvernement du Mali ont apporté un certain nombre de changements profonds dans l'administration du pays. Union Soudanaise RDA ani Mali fanga olu ye baara kɔnɔ duman dɔw dabɔ kaban jamana foroba mara sira fɛ. Vous savez, il a été liquidé depuis très longtemps les chefferies de cantons A b'a dɔn ladala jamanatigiya o da jira kabini wagati jan. qui étaient les auxiliaires du régime colonial. O kun ye jɔnya dɛmɛbolo dɔ ye. Et vous savez que nous avons démocratisé l'administration des villages et des fractions. Aw b'a kalama k'a fɔ ko an ka dugu ani dugumisɛnnin ninnu maracogo an ye o ladon bɛɛya kɔnɔna na an ye o kɛ ka bɛn ni démocratie tagasira ye. En installant à côté des comités politiques, des conseils de villages et des conseils de fractions, An ye dugu ka ladilikulu dɔw ani togodaw ka ladilikulu dɔw lasigi tɔn olu kɛrɛfɛ minnu ni o bɛ politikiko kofɔ ni o ye comité politique ye. de plus en plus préoccupés par l'administration, dans la justice et dans la démocratie, Ka da kan olu haminanko ye forobaca ye ani sariyakow ni kirikow kana se bɛɛya ma n'o ye démocratie ye. des intérêts du village et des intérêts de la tribu. Kabilaw ni dugu olu ka nafaw ye fɛn minnu ye k'olu makaran.
Aujourd'hui, il s'agit d'appliquer la loi du 7 juin 1960. Fɛn min ko don o de sariya kisɛ min tara san 1990 ani 60 o wasiwara kalo ni o ye san kalo 6nan tile 7nan ye k'o sariya kisɛ bila baara la k'o waleya. C'est-à-dire de procéder à une large décentralisation de notre appareil administratif. Fɛn min fana ko don o de ye ka mara cɛbɔlen kɔnɔ fɛrɛlen kɛ ka ɲɛsin an ka mara kɛminɛw o ma. De créer des régions. Ka kafobolo dɔw ni olu ye marabolo dɔw ye ka olu sigi sen kan k'u ladan. De créer des régions pour combattre l'esprit régionaliste. Ka kafobolo marabolo sigi sen kan k'u ladan walisa hakilina fɛn fɛn de bɛ a jira k'a fɔ ne ye ni marabolo mɔgɔ ye ne ye ni marabolo mɔgɔ ye k'o kɛlɛ. De créer des régions pour mieux administrer nos populations. Ka marabolo kafobolo ka olu ladan walsa an ka sigida mɔgɔw olu ka makokow ye fɛn minnu ye ka olu ɲɛnabɔ k'a ɲɛ. De créer des régions pour compléter l'appareil administratif. Ka marabolo dɔw ladan k'olu sigi sen kan walsa ka dafali kɛ ka a ɲɛsin foroba baara kɛ minɛnw olu dafali ma. Qui déjà avait fait coiffer les conseils des villages et des fractions. O min ni o sigilen kun don dugu o tɔn kunna ani bugudaw tɔn kunna. Par des postes administratifs, par des arrondissements. Ni o kun nana kana kɛ fangaw fɛ min bɛ forobaca kofɔ ani kubeda kofɔ ni o ye arrondissement ye. Je dis donc qu'il nous a paru nécessaire de découper le territoire de la République en 6 grandes régions. Ɲ'a fɔ k'a fɔ ko a kɛra fɛn ye fɛn min an ka jate la ni a ka kan ka Mali jamana tila marayɔrɔ belebele 6 ye. Lesquelles dans notre esprit o yɔrɔ 6 minnu an ka hakilinanta la. ont chacune sa vocation économique particulière. Olu yɔrɔ kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ni u ka baarakɛta de don jɔnjɔnna sɔrɔ nasira fɛ. Et pour le succès de cette nouvelle administration, walsa o foroba mara o kɛcogo ɲuman o ka sabati. Nous faisons appel à des militants chevronnés. An bɛ wele bila k'an kannabɔ tɔndenw ma tɔnden minnu ye tɔnden jolenw ye. Nous faisons appel à des responsables politiques et administratifs. An bɛ welekan de bila k'a lase ɲɛmɔgɔw ma forobaca ta fan fɛ ani politigiko ta fan fɛ. Qui, comme vous le savez, olu minnu i n'a fɔ aw b'a dɔn kaban. ont tant participé à la lutte anticolonialiste. Olu minnu sen donna siɲɛ caman na u y'u seko damayira bɛɛ kɛ jɔnya kɛlɛli la. Qui, comme vous savez, o min n'aw bɛ o kalama. ont tant fait pour arracher l'indépendance de la République du Mali. U y'u seko damajira bɛɛ kɛ walisa Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ka o tufa ka o sɔrɔ. Je ne voudrais pas ici gêner notre ami Bakara Diallo. Ni yɔrɔ la yan n t'a fɛ ka n terikɛ Bakara Diallo k'a degun. En mettant l'accent sur sa valeur personnelle. Ka sinsin kɛ nafa min bɛ a yɛrɛkun na adamadenya sira fɛ ka sinsin kɛ o kan. En mettant l'accent sur son dévouement. Ka sinsin kɛ a ka cɛsiri kan. En mettant l'accent sur le résultat de sa gestion à Gao. A ye marali ɲuman min kɛ Gao ka sinsin kɛ o kan. Il y a une situation particulière. Lahalaya kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛ. Puisque Gao se trouve entre le Gourma et le Haoussa. Ka da kan Gao ale bɛ kɛnɛ min bɛ yen n'a bɛ wele ko Gourma o ni kɛnɛ min bɛ yen n'a bɛ wele ko Haoussa o furancɛ la. Se trouve entre les pâturages du Niger et le désert. A bɛ fana kungo kolo ani Niger bagangwɛn kɛnɛw o furancɛ la. Puisque Gao ka da kan Gao se trouve être le port du Gourma et le port de l'Algérie sur le Niger. Ale ye dankan ye min bɛ Gourma ani Algérie dankan min ni o filɛ nin ye Niger gun kan. Et le gouvernement trouve l'occasion d'associer tous ses collaborateurs aux camarades de Bakara Diallo. Ani fanga ye cogoya sɔrɔ a baarakɛ ɲɔgɔn fɛn fɛn de bɛ yen ka olu bɛɛ lajɛlen fara taama ɲɔgɔn Bakara Diallo kan. Pour dire que nous avons hautement apprécié leur action patriotique. Walisa ka a jira k'a fɔ ko u ye baaraba min kɛ fasodenɲumanya sira fɛ ko o diyara an ye. Et nous avons hautement apprécié leur vigilance. U ka kɔlɔsili an'u ka jateminɛ o diyara an ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Et nous avons hautement apprécié leur capacité.
wa seko min bɛ u la fɛnɛ ko o diyara an ye kosɛbɛ. Que les uns et les autres, ils ont tenu la situation à la satisfaction du parti. Ko u bɛɛ kelen kelen u tora u kumakan kan k'a kɛ wasa ye k'a lase parti ma. À la satisfaction du gouvernement. K'a kɛ wasa ye k'a lase fanga ma. Je dis donc que nous avons installé des gouverneurs des régions. N b'a fɔ o la ko an ye kafobolo marabagaw n'o ye gouverneurs ye an ye olu lasigi. Pas seulement pour rendre l'administration de plus en plus efficace. A dabakun tɛ dɔrɔn walisa forobaca ka o kolo gwɛlɛya dɔrɔn. En la rapprochant des administrés. K'a lagɛrɛ sigida mɔgɔw la. Car le gouverneur ne prend pas de pouvoir au commandant de cercle. Ka da kan kafobolo maraba n'o ye gouverneur ye ale tɛ a ka fanga sɔrɔ a t'a ka yamaruyaw sɔrɔ ka bɔ cercle ɲɛmɔgɔ yɔrɔ ni o ye commandant ye marabada ɲɛmɔgɔ yɔrɔ. Le gouverneur détient ses prérogatives, détient ses attributions. Maraba ni o ye gouverneur ye fanga min dilen bɛ a ma hakɛ min dilen bɛ a ma a ka baara kɔnɔna na. Par suite de déconcentration. Mara cɛbɔli o de fɛ. Par suite de transfert de pouvoir du gouvernement central au niveau de la région. Ka a sababu kɛ fanga singalen ye ni o bɔra cɛmancɛ fanga yɔrɔ ka o di kafobolo ma n'o ye région ye. Et les gouverneurs sont doublement investis de la confiance du parti et du gouvernement. Kafobolo ɲɛmɔgɔw ni u ye gouverneur ye danaya fila minɛ o bɛ u kɔrɔ min bɛ bɔ parti yɔrɔ ani min bɛ bɔ fanga yɔrɔ n'o ye gouvernement ye. Et je dis qu'ils auront un rôle capital dans la réalisation de nos plans. N b'a fɔ k'a fɔ ko u jɔyɔrɔw na bonya kosɛbɛ an ka baara bolodalenw olu waleyali la. Et notamment dans la réalisation du premier plan quinquennal. Ani jɔnjɔnna an ka san 5 baara bolodalen fɔlɔw olu waleyali la. Que l'Assemblée dans une prochaine session. Ko foroba lasigili a ka lasigili natɔ kɔnɔna na. Va pouvoir arrêter. A bɛna kana min latigɛ. Nous parlons de décolonisation et sur le plan économique également. An bɛ ka kuma bɔli ko la jɔnya ka bolo kan ani sɔrɔko fana ta fanfɛla la. Nous avons hérité des structures. An ye bolofaraw sɔrɔ tiɲɛ ye. Qui ne sont pas adaptés à nos objectifs, qui ne sont pas adaptés à nos buts. Bolofara minnu ni olu bɛnnen tɛ an ka kuntilennaw ma. Bolofara minnu ni olu ni an ka laɲiniw tɛ tali kɛ ni ɲɔgɔn ye. Et c'est pour cela qu'un plan a été conçu en fonction de la satisfaction rapide des intérêts essentiels de nos populations. Ka da o de kan fɛlɛ dɔ nana ka na labɛn ka kɛɲɛ ni an ka sigida mɔgɔw olu ka nafa jɔnjɔnw olu makarani ye teliyala ka nimisiwasa di u ma. Et ce plan, il sera découpé par région. O baara bolodalen min filɛ o ye o bɛna tigɛ tigɛ kafobolow olu ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye région ye. Il sera découpé par cercle. O bɛna kana tigɛ tigɛ marabadaw olu ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye cerclew ye. Il sera découpé au niveau des arrondissements. A bɛna tigɛ tigɛ fɛnɛ kubedaw olu ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye arrondissementw ye. Et le parti et le gouvernement. Parti ni fanga n'o ye gouvernement ye. Compte sur tous les responsables. Olu jigi dalen don ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen kan. Compte sur tous les comités. U jigi dalen don jɛdaw bɛɛ lajɛlen kan ni u ye tɔnw ye. Pour que le plan qui va être lancé incessamment. Walisa baara bolodalen min n'o kurunbɔ karili bɛna kɛ sɔɔni. Puisse être réalisé pleinement avant terme. Walisa o ka se ka waleya ka a dafa yanni wagati kofɔlen cɛ. Je dis que nous avons créé des régions pour rendre notre administration plus efficiente. N ko ten n ko an ye kafobolo dɔw ni o ye région ye ka olu sigi sen kan walisa an ka forobaca baara fitinin min kɛra ka sigi sen kan u ka se ka nɔba bɔ. Pour rendre notre administration plus souple. Walisa an ka forobaca a bɛ se ka kɛ fɛn ye min faamuyani ka nɔgɔn ni a kɛli ka nɔgɔn. Et je dis en même temps. Ani n b'a fɔ o wagati kelen fana kɔnɔ. Que nous avons mis les gouverneurs en place. Ko an ye kafobolo marabaga n'o ye gouverneur ye an y'o sigi sen kan. Pour lutter contre l'esprit régionaliste. Walisa hakilina fɛn fɛn de bɛ yen ni o bɛ tali kɛ bɔyɔrɔ kow ani sigiyɔrɔ kow la o hakilinaw k'olu kɛlɛ. Ne ye nin yɔrɔ mɔgɔ ye ne ye nin yɔrɔ mɔgɔ ye k'o kɛlɛ. Pour lutter contre toutes les tendances qui peuvent affaiblir l'unité nationale. Tagabolo fɛn fɛn de bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana ka kelenya barika ban k'o lanɔgɔ k'o hakilinaw bɛɛ lajɛlen kɛlɛ k'o tagabolow bɛɛ lajɛlen kɛlɛ. Pour lutter contre toutes les tendances. Ka tagabolow bɛɛ lajɛlen kɛlɛ. Qui peuvent
affaiblir l'unité de pensée. No be se ka kɛ sababu ye kelenya min bɛ tali kɛ bɛɛ lajɛlen hakili jagabɔli la ka o kɛlɛ. Et l'unité d'action du parti. Ani hakilina min fana bɛ yen ni o bɛ parti ka kelenya kofɔ. C'est pour cela Ka da o de kan que le gouverneur sera directement responsable devant la direction nationale du parti. K'a fɔ bolo maraba n'o ye gouverneur ye ale bɛna ɲɛfɔli de kɛ parti ɲɛmɔgɔyaso ye a b'a danna tigɛ o ye. Et devant le gouvernement. Ani fanga ɲɛkɔrɔ n'o ye gouvernement ye. Il sera à la disposition de toutes les organisations du parti. A n'a bila parti bolofaraw bɛɛ lajɛlen ka bolo kan. À la disposition de toutes les institutions au niveau de la région. Ani fanga ka lasigida fɛn fɛn bɛ kafo bolo kɔnɔna na ni o ye région ye a bɛ bila olu bɛɛ lajɛlen ka bolo kan. Il sera le chef et le conseiller de tous les services. Ale na kɛ cakɛdaw bɛɛ lajɛlen ka ladilikɛla ani o kuntigi ye. Et de tous les fonctionnaires. Ani foroba baarakɛlaw bɛɛ. Mais Nga vous tous, organisation du parti, aw fɛn fɛn ye parti ka tɔn ye parti ka kulu ye. responsable politique et responsable administratif, Ni aw ye ɲɛmɔgɔ ye politiki ko nasira fɛ walima n'a ye ɲɛmɔgɔ ye forobaca nasira fɛ. comité de village et de fraction, Tɔn fɛn fɛn bɛ yen ni olu ye jɛdaw ye n'o bɛ duguw ani bugudaw kofɔ. conseil de village et de fraction, Ani ladili kulu minnu bɛ yen ni olu bɛ duguw kofɔ fo kana a ɲɛsin bugudaw ma. vous toutes les organisations démocratiques, Ani aw fɛn fɛn bɛ yen ko aw ye tɔn ye minnu bɛ bɛɛ y'a kofɔ. vous serez également les auxiliaires. Aw na kɛ fana ale dafa ɲɔgɔnw ye aw na kɛ ale jɛkɛ ɲɔgɔnw ye. Les collaborateurs, Aw na kɛ a baarakɛ ɲɔgɔnw ye. les conseillers du gouverneur des régions. Aw na kɛ ladilikɛlaw ye kafobolo marabagaw olu ye ni o ye gouverneur des régions ye. Nous ne pouvons pas parler de la nécessité de l'unité politique An tɛna na se ka kuma ko a ka kan kelenya ka matarafa politiki ko nasira fɛ de l'unité nationale ka kuma jamana ka kelenya kun kan sans parler de l'unité africaine. ka taa sɔrɔ an ma kuma golofina ka kelenya ko kan. Nous savons bien qu'en cette année An b'a dɔn k'a ɲɛ ko ɲinan san kɔnɔna na de conquête et de consolidation de l'indépendance, wulikajɔw fo kana a ɲɛsin yɛrɛma hɔrɔnya o sinsinni kɛlɛw ma l'Afrique se trouve divisée, farafina ale tilatilalen don. l'Afrique se trouve morcelée. Farafina ale tilatilalen don. Et comme nous l'avons dit, I n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na l'Afrique se trouve balkanisée. farafina ale walonnen don ka bɔ ɲɔgɔn na. Mais nous ne renonçons pas à notre idée de construire l'unité africaine. Nga an ka hakilina min bɛ yen ni o de ye ka farafina ka kelenya dilan an ma o fili an kɔfɛ an ma o bila. Qui n'est pas un mythe pour nous. O tɛ gundo ye an bolo. Qui sera une réalité demain. Sini o na kɛ tiɲɛ ye o na kɛ lakika ye. Parce que si l'Afrique veut prospérer dans la liberté, Ka d'a kan ni farafina b'a fɛ ka yiriwa kanabila kɔnɔ si l'Afrique veut se construire dans la démocratie, ni farafina b'a fɛ ka dilan bɛɛya kɔnɔ n'o ye démocratie ye. il faut qu'elle procède progressivement aux regroupements qui vont conduire, qui vont tendre vers son unité. Wajibi don dɔɔni dɔɔni fo farafina ka fara ɲɔgɔn kan kulu olu kɔnɔna na minnu ni olu bɛ laban a ka kelenya na. Et l'occasion est bonne de saluer ici, Ani nin kɛnɛ in kan nin ye sababu ye ka foli lase comme un premier pas important i n'a fɔ sendaɲɛ fɔlɔ min nafa ka bon sur la voie de la construction de l'unité africaine, sira kan sira min bɛ tali kɛ farafina ka kelenya dilanni na. l'Union des États africains Faraɲɔgɔnkantɔn min bɛ farafina jamanaw tɔgɔ la qui rassemble déjà la République du Ghana, o kɔnɔna na kaban Ghana jamana bɛ yen, la République de Guinée et la République du Mali. Guinée jamana bɛ yen ani Mali jamana bɛ. Et aujourd'hui, Ani bi c'est l'anniversaire de la proclamation de la République du Ghana. Ghana jamana sigili sen kan o san yɛlɛmɛ kunbɛn o seli de bɛ yen. Si vous vous souvenez, N'aw hakili b'a la le Ghana État indépendant, k'a sɔrɔ Ghana a ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ. membre du Commonwealth, Ale ye Commonwealth o tɔn jamana dɔ ye. avait un gouverneur général représentant la reine d'Angleterre. Ale ka foroba maraba dɔ tun bɛ yen min tun bɛ Anglɛw olu ka masamuso tɔgɔ la. C'est le 1er juillet
1960. Samba kelen keme kononto ani bioro o kirifo kalo ni o san kalo wolonwula tile folo yi. Que la République fut proclamée. Ko jamana aka jamana ya welewele dara. Et ainsi, la République du Ghana. O cogo de la Ghana jamana bangena. N'a plus avec le Royaume-Uni que des liens de coopération. Dawrete ale ni nglew ka fara ɲɔgɔn kan jamana Royaume-Uni ni ɲɔgɔn cɛ fo n'a kɛra dafa ɲɔgɔnya baaraw ye. Et c'est une bonne occasion de saluer aujourd'hui la République du Ghana. Ni ye sababu ɲuman ye ka foli kɛ bi ka ɲɛsin Ghana jamana ma. Et son chef, ani a kuntigi, le président Osakieko, Dr Kwame Nkrumah. U ka kantigi Osakieko, Dr Kwame Nkrumah. Nous ne pouvons passer également An tɛ se ka tɛmɛ fana sans saluer ka taa sɔrɔ an ma foli kɛ la douloureuse République du Congo. ka ɲɛsin Congo jamana ma o min bɛ degun kɔnɔ. Sans saluer Ka taa sɔrɔ foli ma kɛ la République et l'État créé par Patrice Lumumba. jamana min ani kafo min ni o sigira sen kan Patrice Lumumba fɛ. Lâchement assassiné, odieusement assassiné par les ennemis de l'Afrique. Bin kɛra o min kan k'a faga ni a fagara kana gɛlɛya kɔnɔna na farafina juguw fɛ. C'est le jour de dire Bi ye don ye don min kɔnɔna na a ka kan ka fɔ que l'Afrique est engagée de façon irréversible dans la voie de l'indépendance. ko farafina kɛlen don ka sira ta sira min ni yɛlɛmɛ cogo tɛ a la n'o bɛ yɛrɛma hɔrɔnya kofɔ. L'objectif qui reste, Kuntilenna min tora c'est celui de consolider, de raffermir cette indépendance. o de ye o yɛrɛma hɔrɔnya in ka a tɔ mafa ka a tɔ la banban. Mais qu'il n'est plus donné à aucune force dans le monde Nga yamaruya ma di fangakulu si ma diɲɛ kɔnɔ de constituer un obstacle à la conquête de l'indépendance pour les États africains. ko i ka kɛ fɛn ye min bɛ farafin jamanaw ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli a ɲinini a n'a tali bali. Nous disons donc O la an b'a fɔ qu'ils se sont trompés lourdement. ko u filila fili min ni a juguyara kosɛbɛ. Ceux qui ont cru qu'en assassinant Patrice Lumumba, U y'a miiri k'a fɔ ko n'u ye Patrice Lumumba faga ils pouvaient tuer la République du Congo u tun bɛ se ka Congo jamana faga et réduire à nouveau les Congolais en esclavage. ni ka tila laban na ka Congokaw lasegin jɔnya kɔnɔ kokura. Et vous savez que le gouvernement du Mali Aw b'a dɔn k'a fɔ ko Mali jamana fanga n'o ye gouvernement ye a reconnu et continue de soutenir de toutes ses forces ko o jɛnna n'a ye wa a bɛ ka seko damayira bɛɛ lajɛlen kɛ senkɔrɔma tintinin na le gouvernement légal actuellement installé à Stanleyville fanga min ni diɲɛ kɛlen don ni a ye ni o sigilen bɛ an bɛ tuma min na i n'a fɔ sisan Stanleyville est dirigé par le patriote Antoine Gizenga. ni o fanga ɲɛminɛnen don fasoden ɲuman dɔ fɛ min tɔgɔ ye ko Antoine Zizenga. Vous savez également Aw b'a dɔn fana ko que nous venons de recevoir à Bamako un envoyé des patriotes de l'Angola an ye ciden dɔ sɔrɔ ka bɔ Angola fasoden ɲumanw olu yɔrɔ an ye min kunbɛn Bamako yan. qui se battent actuellement les armes à la main Olu minnu ni olu bɛ ka kɛlɛ kɛ nin wagati nin na ka maramafɛn to u tɛgɛ kɔnɔ pour arracher l'indépendance de leur pays au colonialisme portugais. walasa k'u ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tufa ka bɔ Portugal jɔnya tigilamɔgɔw bolo. Et j'ai dit que nos camarades de Gao, Ani ne b'a fɔ k'a fɔ ko an taamaɲɔgɔn minnu bɛ Gawo après avoir été à l'avant-garde de la lutte révolutionnaire contre le colonialisme et pour la conquête de l'indépendance, u kɛlen kɔ ka u jɔyɔrɔw ta kɛlɛ ɲɛfɛ kɛlɛ min ni u bɛ yɛlɛmali kofɔ ka jɔnya kɛlɛ walasa ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ. et ses camarades à notre entière satisfaction O taamaɲɔgɔn minnu filɛ o ye an ka wasa dafalen yɛrɛ kɔnɔna na avaient accompli glorieusement leur devoir. olu tun ye u ka baarakɛta dafa ni nɔrɔ ye. Mais vous savez que nous avons 1500 kilomètres de frontières avec l'Algérie, Nga aw b'a dɔn k'a fɔ ko kudɛn ni o ye kilomɛtiri 1500 o dancɛ de bɛ anw ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ. avec l'Algérie combattante. An ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ Algérie min ni a bɛ ka kɛlɛ kɛ. Et vous savez que notre vœu le plus cher, Aw b'a dɔn k'a fɔ ko an ka laɲini ye fɛn min ye ni o de ka gɛlɛn an ma ka tɛmɛ fɛn tɔw bɛɛ kan.
c'est que cette Algérie, qui mérite 10 fois l'indépendance et la liberté, puisse enfin retrouver la paix. Puisse retrouver la paix, parce que l'indépendance de l'Algérie va apporter aux États africains, va apporter au peloton d'avant-garde de l'Afrique nouvelle un potentiel énorme. Qui fera que nous construirons plus rapidement nos États, qui fera que nous arrangerons plus rapidement l'indépendance des pays qui malheureusement encore se trouvent au stade de l'indépendance nominale ou se trouvent encore dans les griffes du régime colonial. Cette cérémonie ne doit pas appeler un long discours. Mais je ne pourrais terminer sans vous dire toute la confiance que le parti et le gouvernement placent en chacun de vous. Parce que nous sommes sûrs que vous êtes tous des patriotes aguerris. Parce que nous avons pu apprécier chacun de vous au cours de 15 années de lutte politique. Parce que nous savons tout votre patriotisme. Parce que nous savons tout votre dévouement. Parce que nous savons tous les sacrifices que vous pouvez accomplir pour la construction du Mali. Pour la consolidation de l'indépendance politique du Mali. Pour la marche vers l'indépendance économique du Mali. Et pour cela, un seul témoignage pourrait suffire. Votre discipline et l'ardeur que vous avez mise au cours des séances d'investissement humain. Les grands travaux qu'il est à peine croyable d'admettre qu'ils furent librement décidés et librement exécutés par les populations. Il suffit de voir ces milices et ces brigades de vigilance. Il suffit de voir ces jeunes gens fiers du service civique. Il suffit de voir notre jeune armée alignée sous ces drapeaux qui flottent. Pour être sûr, pour être convaincu que le Mali est à sa place, à sa juste place, dans le peloton des têtes des États d'Afrique. Et c'est pour cela que vous avez tous conscience de notre mission.
barami ni obe ambulo. De notre mission qui ne constitue pas seulement Anga barami ni ote dandron. de construire un Mali fort et prospère. Ka Mali dojo Mali mi ni barka be ala ni ayiri walendo. De notre mission qui s'élargit aux dimensions de l'Afrique. Anga barami ni obe walangata fokata se farafina o dancheuma. De notre mission qui s'étend à tous les pays du monde. Anga barami ni obe walangata ka wuyo ka se dien jamana bema. Qui appelle la liberté, la justice et la démocratie. Ni obeta ka nyasin kanablama tleniya ani beya. Et en ce jour solennel, Ani bi domba ina bela jele nyana. il est bon que chacun de nous puisse réfléchir à son devoir malien. A kapsa an bɛɛ kelen-kelen ka an hakili jagabɔ i ka malidenya baara kun kan, À son devoir africain, i ka farafindenya baara kun kan, à son devoir d'homme. ani i ka adamadenya baara kun kan. En terminant, Ka kuma kun cɛ, chers Maliennes et Maliens, Malika cɛman ani musoman kanunenw, je puis vous dire que le parti et le gouvernement n bɛ se k'a fɔ aw ye ko parti ani fanga n'o ye gouvernement ye, confient aux camarades de Bakara Diallo la région de Gao, olu bɛ Gawo kafobolo kalifa an taamaɲɔgɔn Bakara Jalo la. qui est extrêmement étendue, O kafobolo n'o ye région ye ni a fɛnsɛnnen don, a fɛnsɛn ka bon, et qui compte plus de 600 000 âmes. mɔgɔ 600,000 ani kɔ o de b'a kɔnɔ. Nous lui confions une lourde charge, An ye baara belebele de kalifa a ma. mais nous la lui confions sans aucune hésitation. An ye baara ni kalifa a ma ka taa sɔrɔ an ma siga hali dɔɔni. Nous la lui confions sans aucune crainte, An ye baara ni kalifa a ma ka taa sɔrɔ an ma jɔrɔ fiyewu. car nous savons qui il est Kama sɔrɔ an b'a dɔn mɔgɔ min don. et nous savons quels sont ses collaborateurs. Ani an b'a dɔn a baarakɛɲɔgɔn ye mɔgɔ minnu ye. La République du Mali a confié l'administration de ces régions Mali jamana a ye a ka kafobolow ni o ye région olu mara a y'o kalifa. parce que la République du Mali Ka d'a kan Mali jamana a confié la région de Gao à des mains sûres ale ye Gawo kafobolo ni o ye région ye k'o kalifa bolow ma bolo minnu n'olu ye bolo barikamaw ye à des mains habiles ni olu jɛlen don. et à une main ferme Ani bolo basigilen ma qui conduira votre région loin. min bɛna taa ni aw ka kafobolo n'o ye région ye yɔrɔ janna. Vive la République du Mali, Mali jamana ka ɲɛnamaya, vive la région de Gao Gawo kafobolo n'o ye région ye ka ɲɛnamaya, et vive l'unité africaine. golofina ka kelenya ka ɲɛnamaya. Lamɛnbaw, nin kɛra aw tulo garisɛgɛ ye ka baro in lase aw ma bara bokum. Ni laseli kɛra san 1961 a kɛra Gawo an ka jamana kɔkɔdugu yan fan fɛ. Ninnu ye kuma barikamaw ye. Tuma dɔw la n'i bɛ a dalaminɛni na kasi ko de bɛ jigin i kɔnɔ. Jamana in barika a kun ka bon dɛ, nka camanba de bɔra a la ka sababu kɛ mara kɛcogo juguya ye. Nka se bɛ Ala ye, an ka baara kɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ, an ka muɲu. Aw k'an bɛn ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.